Burkina Faso ngo kiritigɛ min tun b'a sen kan kabiri mɛ kalo tɛmɛni ka ɲɛsin mɔgɔ 10 dɔw ma n'a fɔra ko jalaki tulara olu kan ko olu maa ninnu o da tun bɛ yuruguyurugu ko dɔ ra min kɔnɔ kiritigɛlaw ka sɛgɛsɛgɛli y'a yira ko o da tun bɛ walejugu dɔ ra ni o tun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka taa don Wagadugu ka masacɛ ka so ra ni ale ye Moro Naba ye. O kiritigɛ o kuncɛra bi jumalon. Jaabi min dira nin kiritigɛ na u y'a yira ko mɔgɔ 7 u nɔ yera nin kasarawale min tun bɛ labɛnna Wagadugu kɔnɔ ko maa 3 olu bɛna labila minnu cɛman kunnafonidila 2 bɛ yen ni ale ye Lukman Sabadogo ye ani Alain Traoré ni ale ka kunnafoni tɔgɔ ye Alain ka bɔ radio Omega ra. Madame Marceline Zumbara Traoré ye Alain bamuso ye. Ale y'a ka nisɔndiya yira kiritigɛ jaabi kɔ. Ndusukadi yɛrɛ wala n den ma foyi kɛ k'an ka kuma kɛ dogodogonin na o y'a bɔ kɛnɛma ni o tɛ o a bɛna taa jamana ka kun jɛnɛ ka mun kɛ n den ma foyi kɛ bɔ halala u y'ala fo. Nka minnu ye Marcel Tankwano ye, Pascal Zaïda, Désiré Ginko ani Karim Bagayandi Lota olu kɔni u bɛna don kaso ra k'a ta san 3 ma fo ka taa se san 4 ma. Sɛgɛsɛgɛli tun bɛ kunnafonidila minnu kan olu ka lafasalikɛla Maître Mohamedou Pare ale y'a ka nisɔndiya yira fana an na kiritigɛ nin banni kɔ. Décision min dira bi sɔgɔma a diyara n ye kosɛbɛ. A b'a yira k'a fɔ ko an ka dugu ra minnu bɛ justice ɲɛfɛ o b'u ka baara lɔn. An tun ye kibaruya min di justice ma k'a fɔ ko Traoré Alain ale ni Lukman Sabadogo sariya min tun bɛ bolilaw kɔ a tun man kan parce que min fɔra ko y'a kɛ o m'o su kɛ donc an ka dalakan tun min ye o fɔra tribunal ye. Bi jumalo in na kunnafonidilaw bɔra i n'a fɔ kɔnɔkulu ka na kiritigɛso ra ka na o bɔɲɔgɔnko minnu tun bɛ lafasalikɛlaw ɲɛfɛ ka olu senkɔrɔma dɔndɔn. Abdul Aziz Zulabo ye kunnafonidila ye. Cette décision de la justice était beaucoup attendue au regard nin kiri nin kɔjabel tun kɔlɔnnen don kosɛbɛ k'a la kan a kumakan mɛsɛnw cayara min ne yɛrɛ n tun ma sigi ni nin kɔjabi nin ye nka n tun lalen don an ka kiritigɛso ra. N'aw y'a kɔlɔsi kiri nin na dalilu foyi tun tɛ yen k'a yira ko ninnu o nin bi ko nin na pɛrɛpɛrɛ la. Il n'est pas vraiment mis en évidence leur complicité. Nin kiritigɛ nin kan ka kɛ kalan ye fasodenw bɛɛ fɛ k'a fɔ ko o bɛ ci minnu bila ɲɔgɔn fɛ WhatsApp kan ani réseaux sociaux kan o bɛɛ bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ ye min bɛ se ka olu ɲɛkilen kasobon na. Nin tun ye Kadɛ Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.